الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره. Sira b'i bolo. Walasa silamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. Amin. A fɔlɔ n'a laban Ala k'a ɲɛ an bolo. Amin. An ka jamana Mali Ala k'a kisi. Amin. An bɛ mara min na Banikɔ Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. An bɛ kɔɲɔ min kɛnɛ kan furu Ala k'a ni si bɛn. Amin. Ani kɛnɛya bɛn. Den barikama cɛ n'a muso caman Ala k'a nɔgɔya u ye. Amin. U bɛ min fɛ tigitigi Ala k'a d'u ma. Amin. U sera min ye Ala k'a n'u bɛɛ kisi o ma. Amin. Kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Wasalim. Belebele. Wafara n'an ye. O kɔ asilamɛw n'an bɔra yen. Naam. Bi ni Ala sɔnna ka bɛn le 10 avril. O yɛrɛ don. L'année 2020. Kojugu. An bi Joyila mara kɔnɔ. Tiɲɛ. An bɛ Wakɔrɔ bugudaw la. Siga t'a la. Sajobugu. Walahi o yɛrɛ. Sangare. Belebele. Bi wulalen na an nisɔndiyalen bi yan. Naam. An fari foninen bi yan. Kojugu. Ala ka hɛrɛ kɛnɛ. Tiɲɛ. Ala ka wasa kɛnɛ. An bi yan. N'o de ye an balimakɛ. Ɔhɔn. A n'an jɛɲɔgɔnkɛ. Naam. A n'an sigiɲɔgɔn. Ɔhɔn. A n'an terikɛ. Ɔhɔn. Ani an balima silamɛya badenya la. Kojugu. Sangare. N'o ye Burama Kulubali ye. Tiɲɛ. Ala fani siriyara a kan. O kɛra. Bi y'a ka kɔɲɔ ye. Walahi. A ka muso fɔlɔ. Han. Sali Jara kɔɲɔ. Sangare. An b'o kɛnɛ. Belebele. A ta kelen kelen. Muso fɔlɔ. Tiɲɛ. Fɔlɔ. Kana yɔrɔ mɔdɔ da wala wala an ka taa. Muso fɔlɔ ye. Kana mɔdɔ bila dɛ. Nin y'a ye numéro muso 1. Ayiwa. Muso numéro 1. Tiɲɛ. N k'an b'o kɔɲɔ kɛnɛ kan. Dɔgɔtɔrɔ a ta kelen kelen. Lala ni Ala ye an dɛmɛ. Ɔhɔn. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'a diyara la Ala k'an mɛn. Ɲɛkuru wulilen sa o. An Ni an wulilen dɛ. Kojugu. Ni min ye tulo kɛ. Sɔgɔ sɔgɔ. O b'u dɛ. Sangare. Ala k'aw koɲɛ nɔgɔya. Amin. Bi a balimakɛ. Ɔhɔn. Ani a denkɛ. Naam. A n'a ka garibukɛ. Ɔhɔn. N'o ye Badara Ali Sangare. Sajɛ. Diinɛ Nbamuru. Ɔhɔn. Sɛfurulayi. Sangare. Moriw ka jakuma wara. Dɔgɔtɔrɔ. Badara Aliyu mankan don. Sangare. Moriw ka dalilu cɛ mori. Tiɲɛ. Mori minɛ mori. Ɔhɔn. Cɛ min bɛ Ala ta fɔ. Dɔgɔtɔrɔ. A jigi dalen kɔ Ala kan. Kojugu. A sɛmɛnen kɔ Ala la. Naam. Ka gɔrɔndɔ ka sunɔgɔ. Sangare. Abahu akbar. ليس الفتى من يقولها أبيب إنما الفقور أو الفتى من يقولها الناس. Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. L'homme n'est ni son père, ni sa mère, ni son maître. L'homme n'est que soi-même. Sangare. Ko cɛ ti kuma cɛw cɛ la ko ale fa. Abada. Cɛ ti kuma cɛw cɛ la ko ale ba. Abada. Ba ni cɛ bi kuma a yɛrɛ yira cɛw cɛ la a b'a fɔ ale yɛrɛ ye. Sangare. A tɛmɛ ɲɛ. Sajobugu mɔgɔw nin ye Badara Aliyu ye. Sangare. A sigilen tɛ bɛrɛ ni ye nka a ye min dɔn silamɛya don. Kojugu. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Wa a bɛ min kan o ye silamɛya ye. Siga t'a la. Wa Ala kama kama de y'an se yan. Kojugu. A An dɔgɔtɔrɔ. balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ ani yɛrɛ burankɛ n'o ye Sumana ye o y'an kanu Ala kama. Naam. O balimakɛ n'a dɔgɔkɛ o ye Burama ye o y'an kanu Ala kama. O terikɛ o ye Jaja ye. Minnu bɛɛ ye ne kanu Ala de kama. Kojugu. N y'a kanu Ala kama ka na sen jɔ yan Ala kama ka dugawu kɛ Ala kama. Sangare. Ayi makan da. Ayi makan da. Dakuruɲɛ fila min b'an bolo. Ɔhɔn. An b'a ɲini an badenw fɛ ka sabali u ka lamɛnni kɛ. Walahi u b'a faamu. Ni an sabalila ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. Kojugu. Kɔɲɔ tɛmɛnen kɔfɛ nin ye souvenir belebeleba de ye. Min ɲɔgɔnna tɛ Nka sɔrɔ. n'a ma se ka kɛ ka ɲɛ dɔrɔn kɔɲɔ ye siɲɛ kelen de ye sali kɔɲɔ ye kɛko kelen ye. Kojugu. Ale bɔra an ta kɔni. A fila da man di a la. A fila tɛ a fila hɛrɛ man di. Ayi. O tuma sali kɔɲɔ ye kelen ye. A ye to an k'a kelen ɲuman kɛ. Kojugu kɛ. Ɔ ne bɛɛ y'i ta kɛ, a tɔ tora ne yɛrɛ ta ye. Tiɲɛ. A y'a to n ka n ta kɛ. Sira b'i bolo. Bada uzu billahi asami mina shaitan rajim. An bɛ taga ɲini Ala faama fɛ. A ka ne n'aw kisi ka bɔ shaitanɛ tɔɔrɔ ma. O min kɛra farala kelenfɛn ye Ala fɛ. Ka bɔ kan nɛɛma bɛɛ la. Hewu. A taa kuma mɛnna. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Amin. N'an b'u gɛlɛya n'an bɔra yen. Nam. An bɛ foli ɲɛsin an ka Wakɔrɔ dugutigilakaw ma. A n'o ka kan. An b'an ka alimamiw fo. An b'an ka diinɛ tɔnw fo. Tiɲɛ. Wakɔrɔ a n'a buguda bɛɛ. Kojugu. Sajobugu mɔgɔw fana an ka foli b'a dugutigi ye. O n'o ka kan. An ka foli b'a ɲɛmɔgɔw ye. An kɔrɔ minnu bɛ yen an ka foli b'u ye. Tiɲɛ. An ba minnu bɛ yen an ka foli b'u ye. O kɔfɛ fana Jaralakaw an b'u fo. O n'o ka kan. U y'u den d'an ma furu la. An y'a minɛ n'an bolo fila ye. Kojugu k'a b'an bolo. Furu mɔgɔw b'a fɔ buraya. Mais buraya tɛ. Mɔgɔ min y'a den d'i ma i n'o de ye kelen ye. Kojugu. I muso fa o y'i fa ye. I muso ba o y'i ba ye. I muso dɔgɔnin y'i dɔgɔnin ye an bɛɛ de ye kelen ye. Kojugu kana ɲɔrɔ mɔn. Jaralakaw y'an kɛ kelen ye. A wala wala. Aw ni ce. Dɔgɔtɔrɔ. An y'a den minɛ n'an tɛgɛ fila ye. A ye dugawu k'an y'a mara cogo la. O n'o ka kan. Wa ni Ala sɔnna fana an b'an seko kɛ k'a den mara. Kojugu nin mana ko. An bɛ Jaralakaw fo. O n'o ka kan. K'u barikada k'u waleɲuman dɔn. Ka dugawu k'u ye mɔgɔ o mɔgɔ y'a den d'i ma i t'a sara sɔrɔ. Ayi. A tigi y'a ɲini k'i ka du jɔ. Kojugu. A y'a ɲini k'i bonya. A y'a ɲini k'i kɔrɔta a y'a ɲini k'i yanga. Walahi. Ni muso t'i bolo i ka ko man ɲi dɛ. Ayi. Sabu e ka yaala ka diɲɛ filɛ kɔni. E ka alimamu filɛ ka taa. Kuma dɔw la cɛ ka alimami a ye man di dɛ. Ayi. Dɔ t'an fɛ kɔni. Muso tɛ kulonkɛ fɛn ye. Muso ye ko asulu de ye. Tiɲɛ. Ba ye fɛnba de ye. Muso ɲuman o de ye ba ɲuman de ko. Ayi mankan da. O ye fɛnba ye. Kojugu. Ni dugu bonyana a bɛ fɔ ko duguba. Tiɲɛ. E delila ka dugu dɔ mɛn ko dugu fa. Ayi Ba ani fɛn wɛrɛ man kan. Ayi. Ni mɔgɔ bonyana a bɛ wele ko mɔgɔba. Tiɲɛ. E delila k'a mɛn ko mɔgɔ fa. Ayi. Ni wari cayara a bɛ fɔ wariba. Kojugu. Wari fa ye o mɛn wa. A tɛ wari la o. Baji. E ye faji mɛn. Ayi fa t'a la. N tɛ bafulu wa. Kojugu. E ye fafulu mɛn. Ayi m'o ye wa. Baraji. E ye faraji mɛn. Ayi. Barada. E ye farada mɛn. Ayi. Baw ni fɛnw man kan. A fa t'a la. Ala tɔgɔ ba. E y'a mɛn ko Ala tɔgɔ fa. Ayi fa t'a la o. A dɔgɔtɔrɔ a ta kelen kelen. An furakɛ. Cɛ a ye saba kelen di yan dɛ. A ye sɛfa kelen di yan dɛ. Ayi. I bɛ t'o fili y'a yɛrɛ la yan. A ye baba kelen di yan dɛ. A ye bafa kelen di yan dɛ. Ayi abada. Wa n'i ye bakɔrɔni 100 sa, n'i y'a mara san 100, ni dɔ ma se ka bɔ a la fo ti fara a kan. Ayi. I ka bamusonin kelen dun. O bila o cɛla yan baara. O y'a ɲɛnabɔlen ye. O ta. Sangare. K'i bonya ka danaya da i kan ka mɔgɔw da i la, muso de b'a kɛ. Kojugu. Bamakɔ bi ni muso t'i bolo hali luwanse sɔrɔli ka baara ye. Abada mɔdɛli la. Sabu cɛgana ka minɛn bɛɛ b'u kun mana foroko la. Kojugu. A bɛ se ka taa waati bɛɛ. Ayi mankan da. Nka musotigi taali ma nɔgɔ ten dɛ. Ayi. O tuma muso de b'an bonya. Muso de b'an kɛ danaya mɔgɔ ye. Muso de b'an kɛ mɔgɔ sɛbɛ ye. Muso de b'an kɛ dawulatigi ye. Fɛn min bonya n'i ye gulɔ k'o la i bɛ dɔgɔya dɛ. Kojugu kɛ. A Sangare. Ala k'an mago ɲɛ. Ayi. Dakuruɲɛ fila mana nɔgɔya an ma. N'Ala sɔnna a bɛn'o mɛn. Kosɛbɛ. N'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin an jatigiw ma. O n'o ka kan. U y'an bonya ani kɔɲɔcɛw. An ka foli bɛ kɔɲɔcɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tiɲɛ. Ka dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ. Komi nin ye dɔ kɛlen ye. An k'an gɛlɛya an ka dɔw fana sogolo ka bɔ yan. Tiɲɛ. Kɔɲɔ dɔ mana kɛ a ye dɔ wɛrɛ sogolo o yɔrɔ la. Tiɲɛ. N'an ma dɔ sogolo an bɛ fama ɲɔgɔn ma kosɛbɛ. Kojugu kɛ. Jaralakaw y'o dɔ d'an ma. O jaralaka minnu bɛ yan i yɛrɛ k'u ɲɛ bibi n'u ye dɔ ye u k'a ɲini an fɛ. U bɛ taa n'o ye. An b'a di. Sɔgɔsɔgɔ. Walima minnu fana bɛ na jaralaka tɔ minnu bɛ yan e yɛrɛ min ye fan ye e yɛrɛ k'i ɲɛ bibi ni min y'i diya o yira fana. An b'o di ma. Kojugu. A ye to ka furu sogolo furu yɔrɔw la. Kojugu. O de baraji ka bon kosɛbɛ. Siga t'a la. An kana kɛ buran kelen da ye dɛ. Ayi. E yɛrɛ ka dɔ ɲini cɛ. An bɛɛ mago bɛ dɔ la. Kojugu. Hali n'a ye kelen di jiji ma. O bɛ kɛ o. Sɔgɔsɔgɔ. A bɛ nɛgɛ yɔrɔ dɔn. Alhamdulilayi. Ala k'a nɔgɔya. Amin. Nka cɛ caman bɛ siran muso ye dɛ. Ee i y'o fɔ kun wa. Muso fila furuko ye. Ayiwa. U siran bɛ ne ye u bɛ siran min na. O b'a la. I da sera bana ma N sisan. bɛna se bana ma sa. Kojugu kɛ. Ala k'a wuli kɛ. Amin. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko muminu ni Muhammadu b'aw ma a ye muso caman furu a ka den caman sɔrɔ walasa lahara dɔn ni Muhammadu mando ka caya. Kojugu kɛ. Ni kafiri ye muso caman sɔrɔ n'a ye den caman sɔrɔ an b'a jigiya olu ye kafiri denw ye Kojugu o kɛ. caman ye kafiri cayalen ye ni silamɛw ye muso caman furu ka den caman sɔrɔ an b'a jigiya olu ye silamɛdenw ye o silamɛya cayalen de ye. Tiɲɛ. Nka silamɛw ka taa muso kelen da k'a sɛbɛn ko monogami an bɛ bilara min. An bɛɛ bɛna n ta. An Mɔgɔ o mɔgɔ ye monogami sɛbɛn diɲɛ da ni bi cɛ Mali la yan, a bɛɛ malo la. Kojugu kɛ. A ye kelen yira min ye wasa sɔrɔ. A tɛ yen. M'o ye ba. N'i y'a sɛbɛn monogami, ni denko gɛlɛya m'i ka muso sɔrɔ, i b'a sɛbɛn monogami, i n'i ka muso tɛna bɛn. I b'a sɛbɛn monogami, i n'i ka muso tɛna ɲɔgɔn faamu fiyewu. I b'a sɛbɛn monogami, muso in bɛ tila k'i tɔɔrɔ k'i ɲani. Parce que mɔgɔ o mɔgɔ Ala ko ka min dabila, mɔgɔ o mɔgɔ ko k'o kɛ, i bɛ lebu sɔrɔ. Ala ko ka min kɛ, mɔgɔ o mɔgɔ k'o kana kɛ, lebu b'i ɲɛ. Ala ko an k'a ta. Aw ka faamaw ko monogami, olu sɔrɔ k'o sɛbɛn ko monogami. Ala ko n'a ko d'a ka ma sigi ni mɔgɔ tɛ se k'a sɛbɛn. N'i tɛ fɛ ka muso wɛrɛ furu kelen kɔ, a sɛbɛn polygami ka da kelen na, a banna. Ala t'i malo fiyewu f'i ka kuma. Nka n'i ko n ti wɛrɛ tɛ nin kelen kɔ, k'o ka di i ye, walima k'i bɛ ka siran o ɲɛ, Ala t'i fa bada f'i ka hali tan da. Kojugu kɛ Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. A ye musow furu dɛ. An b'u ta. A ye musow furu. Kojugu. Ni muso ma furu gɛlɛya ti ban. Ayi muso ka ca. Ni muso ma furu jamana ɲɛri ti ban. Abada. L'année 2007 o tɛmɛna a mɛnna dɛ. Mali Mali bila la a lajɛra ko cɛ kelen o cɛ kelen muso 7. O bɛɛ la muso tɔw bɛ yen lakana tɔw bɛ yen. Alahu akibaru. Muso 7 ko n'o ni Mali cɛ tilara ka muso dilan dilan cɛw la an bɛɛ bɛ 7 sɔrɔ k'u to nalonma lakana tɔw. Kelen kelen de b'an bolo. E ka don du kɔnɔ bɛ a yɛrɛ ka du kɔnɔ denmisɛnnin min bɛ ka taa ni cɛmannin ye. Kojugu. Ka b'o yɔrɔ la ko dɔ bɛ yen. Musow ka ca pour que jamana gɛlɛya ka ban fo jɛnɛya ka dabila. Kojugu. Bon jɛnɛya ti dabila bada fo furu de ka kɛ. Tiɲɛ. Mais cogo di e kelen bɛ t'i sigi kun ko dɔ wɛrɛ ka na taa e ye jɔn ye. Aa ayiwa. Sangare. Denmuso bɛ jɔ a ka so. Sangare. A ye to an ka furu kɛ. Furu de bɛ mɔgɔ barika. Kojugu. Balimaw ko a ye to an ka furu nɔgɔya. Ni furu nɔgɔyara dugu o dugu la, Ala bɛ barika don a denw na. Ayiwa. N'anw fɛ yan muso kelen ye miliyɔn kelen. Kana yɔrɔ mɔ dɔ da wala. Muso bɛ d'i ma don min k'a daminɛ woro ta don fɔlɔ la ka na bila kɔnɔ kɛlɛ la dunanw ka taa so i bɛ jabasi min kɛ walahi balimaya a ka ca 1 million ye. Alahu akibaru. Dumuniw ni kirikarakiw a fɛn bɛɛ ye miliyɔn kelen a b'o. Tiɲɛ. Bon anw fɛ balimaya furu ka gɛlɛn n'anw fɛ balimaya jɛnɛya ka nɔgɔ fɛn bɛɛ. N'i wulila jɛnɛya la balimaya i bɛ bonya. Alahu akibaru. Anw ka mɔgɔw tɛ min fɛ o de ye so ye. Ayiwa. N'i bɛna sonyali la k'e sɔnna ka sonyali kɛ mais jɛnɛya kɛra komi laada. Alahu akibaru laada man ɲi. N'i wulila furu la i bɛ ɲininka k'i sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ a bɛ mun baara la a bɛ joli a bɛ jɔn ka so ye k'a bɛ luwanze la e k'o sodorobugu ye dɛ luwanze sodorobugu e ba ma wolo luwanze la yan i fa m'i ba furu luwanze la. Kojugu. Sangare. Adamaden k'a yɛrɛ dɔn dɔrɔn o ye mɔgɔya ye. Kojugu. A ye furu nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. Mɔgɔ si tɛna an ka jamana jɔ n'an yɛrɛ tɛ. N'an y'a gɛlɛya ɲɔgɔn bolo an y'o k'an yɛrɛ la dɛ. A ye furu nɔgɔya n'o kɛra denw bɛ barika. Sangare. An ka furu nɔgɔya an ka furu nɔgɔya. Walahi. Mais bi furu de diya cira a dɔn dɛ a si dɔn dɛ wa furu kɛra komi jagokun. Tiɲɛ. Jagokun. A kɛra komi jagokun. A ka jugu n'o ye. Wari b'i sara i bɛ wariba sara muso la. O muso bɛ taa Bamakɔ wɛrɛ ɲini na. Walima jamana la. Ka taa kɔnɔ ta ka na ni den ye kun. O bɛɛ la ko bɛ tila k'a d'i ma ko balimaya ka gɛlɛn dɛ balima furu ka gɛlɛn dɛ an n'a a balimaw ye balima ye dɛ an bɛ sigiɲɔgɔnma la dɛ wali den bɛ ne ka du kɔnɔ ko ne k'o wele ko sigiɲɔgɔnma tɛ. O denw de kɛlen ka n ka du halaki. An b'a ɲini an faw fɛ k'a ɲini an baw fɛ a ye furu nɔgɔya jamana gɛlɛya ka nɔgɔya a ye furu nɔgɔya jamana tɔɔrɔ ka nɔgɔya ni furu ma nɔgɔya gɛlɛya ti ban. Kira sallallahu alaihi wasallam a ye hakɛ 5 fɔ o hakɛ 5 ye wajibi ye cɛ ni muso kan. N b'a ɲini cɛ minnu sera furu ye ani muso bɛ minnu bolo ani muso minnu bɛ yen a y'a tulo majɔ a ka nin 5 lamɛn. Fɛn 5 kira ko fɛn 5 ko wajibi don muso ni cɛ 2 bɛɛ kan n'a fɛn 5 kelen y'a jɛ hali a ka furu dabila. Pewu nafa t'a la bilen. 5. O dɔ ma ja dɛ. Alahu akibaru. N'o 5 fɔra sisan e yɛrɛ bɛna ye e den bɛɛ ye rebelle ye koyi. Kojugu kɛ. Ala ko tɛ o bɛna fɔ sisan. A bɔra tiɲɛ na. Kira ko fɛn 5 o wajibi bere ye cɛ kan k'a kɛ muso ye fɛn 5 o wajibi ye cɛ kan k'a kɛ muso ye 5 wajibi ye muso kan k'a kɛ cɛ ye. Sangare. C'est-à-dire hakɛ tan bɛ cɛ kan k'a kɛ muso ye o ko tɛ. Ayi. Tan bɛ muso kan k'a kɛ cɛ ye o ko tɛ. Ayi. Mais nin hakɛ 5 de ye wajibi ye o 2 bɛɛ kan. Kojugu. A tɛmɛ nin bɛ se a tɛ ne A fɔlɔ fɔlɔ kanu. L'amour. F'a ka ɲɔgɔn kanu. O banna furu kɔnɔ. Ayiwa. Ni cɛ ni muso ma ɲɔgɔn kanu a tɛ foyi sɔrɔ min tɔgɔ ye den ko bɛ kanu. Wa den man ca bilen. O de la an denw fila bolo. Rebelle don. Kanu. Muso ka cɛ kanu o ye wajibi ye. Cɛ ka muso kanu o ye wajibi ye. K'a fɛ. K'i muso fɛ k'i muso fɛ. F'a ka dɔn i b'a fɛ. Muso k'i cɛ fɛ f'a ka dɔn i b'a fɛ. N'anw fɛ yan muso min bɛ cɛ fɛ o b'a fɔ ko k'o ye cɛden. E dangaden e yɛrɛ tɛ cɛden ye wa? Kojugu kɛ. Mun y'i sigi ni cɛdenya tɛ? O don. I bɔra yan. Ayi. E sera yan cogo di? Ayiwa. Cɛ den. O kelen don. Sangare. Mun ye t'a nɔfɛ? Muso den. O kelen don. Ala. Ayiwa. A bɔra ci. An fa diɲɛ bɛɛ ye cɛ den ni muso den fo n'a kɛra an fa Adamu. Sangare. A tɛmɛ ɲimisɛn. Nka a bɛɛ ye cɛ den. E de b'a ɲɛ Ani muso den. A tɛ ne k'a d'a ma. Ko muso ka cɛ kanu a ka kɛ cɛ fɛ wa n'i kɛra mɔgɔ fɛ a tɛ min fɛ i ti k'o fɛ. Ayi t'o fɛ. N'i kɛra mɔgɔ fɛ a bɛ min fɛ i bɛ k'o fɛ. Walahi. N'anw ka muso bɛ taa tugu i jugu fin de la. Kojugu. O y'a teri ye. O teri O y'a kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn ye. I jugu fin. Tiɲɛ. Nin ye kabako ye dɛ. I ka du gundo. I ka du gundo bɛɛ bɛ maa min tɛgɛ kɔnɔ. A bɛ tugu o de la. Kojugu. A Nin ye kabako ye. Tiɲɛ. N'o ye muso muso jugu. Siga t'a la. Muso min ko ko Ala ye ni muso bɛɛ ye. Kira ko k'o de ye muso ye muso min. Cɛ bɛ kan ka kulo bɔ k'a bɛ ɲini ka n faga. Cɛ somɔgɔw bɛ kan ka kulo bɔ ko muso in ɲɔgɔnna tɛ du kɔnɔ yan. Kojugu. Kira ko k'o de ye muso la juguman da ye. Alahu akibaru o cɛyara muso rɔ bi dɛ. Ni e wulila dɔrɔn i fa ko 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 nɛgɛ i janto n buramuso la dɛ. N buramuso bɛɛ la yan jeli ka ɲɔgɔnna t'a la yan dɛ. A b'o fɔ k'o tanu kosɛbɛ. O b'a sɔrɔ jeli ka bɛ ɲini k'i fa so kɔnɔ. Kojugu kɛ a Sangare. I terikɛw mana na u b'a fɔ cɛ an ka muso in janto a la dɛ cɛ. Ko mɔgɔ sɛbɛ don dɛ. Ko hali ni tɛ ani n'a nana a b'an bɛɛ bisimila yan. Ko maa ɲɛnama don. Ayiwa. Karisa bɛ ɲini k'i fa. Tiɲɛ. O mɔgɔ faga la. Sangare. A tɛmɛ ɲimisɛn a tɛ ne Anw ka muso caman bɛ ten dɛ. Kojugu. Musow bɛ tanu mɔgɔ wɛrɛ fɛ mɛ cɛ t'a tanu. Ayi. Parce que min b'a la o tɛ ɲuman ye mɛ mɔgɔw t'o dɔn. Abada. O de la kira ko mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ka muso tanu. Ayi. Ko muso cɛ de bɛ se ka muso jogo fɔ. Siga t'a la. Fɛn fɔlɔ min ye wajibi ye an fila bɛɛ kan ko an ka ɲɔgɔn kanu. O ka kan. Burama ni a ka sali. Wajibi bilen kira ko ten. Ko ni kanu banna ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka ɲɔgɔn labila. Hewu. Baara tiɲɛna. A bɛ min sɔrɔ o kɔfɛ k'o ti kanu abada. Ayi. Wa n'i ma kanu i ka foyi man ɲi. Abada. O ye fɔlɔ fɔlɔ ye. Numéro 1. A filanan. Danaya. Ayiwa. La confiance. Ee baara tiɲɛna. Danaya. Danaya. Ayiwa. Danaya de bɛ ka na ba bi. Tulo b'a la. Furu la pewu. Hewu. Ni danaya banna furu la a bɛ den min sɔrɔ o tɛ danayama ye. Ayi. Ni danaya banna furu la a bɛ den min sɔrɔ o tɛ kɛ danaya fɛn ye. Ni danaya banna furu la kira ko Ala k'a dabila. Hewu. Tiɲɛ. Danaya. Sangare. Danaya. La confiance. Sangare. Nka muso b'i bolo so kɔnɔ e furumuso de don jɛnɛya b'i k'o f'a ye ka du kɔnɔ ye e yɛrɛ t'o kalama. Ayi. Danaya bɛ min? A banna. Muso b'i bolo so kɔnɔ e mana gundo o gundo kalifa la a bɛ bɔ ka taa sigiɲɔgɔn du kɔnɔ ka t'o bɛɛ lakale ye danaya bɛ min? O banna. Danaya. Ni danaya banna ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'a dabila. Waati foyi sɔrɔ min bɛ kɛ danaya fɛn ye. Ayi. A ye jaabi la kosɛbɛ. Tɛmɛ ɲɛmisa. Danaya cɛw ni tigɛ ni min sera dɔrɔn bɔ yan dɔrɔn t'a la. Sira d'a ma. N'o tɛ walahi n'a ye min sɔrɔ danaya mɔgɔ tɛ. Ayi a bɛɛ sɔrɔ. Wa n'a fɔra i tɛ danaya mɔgɔ ye fɛn bɛɛ b'i la. Kojugu kɛ. Danaya. Musow da i cɛ la. O ka kan. Da i cɛ la. Ayiwa. N'i tigɛ n'i cɛ la dɔrɔn hali k'i ka furu sa. An ma da ɲɔgɔn na bi. Wa danaya bɛlɛ de kɛ mɛ ka ala. Kojugu. O ye a filanan ye. Tiɲɛ. Danaya. Ayiwa. A ma a sabanan. Ko hinɛ. Hinɛ tɛ furu o furu la Ala k'a dabila. Ayiwa tɔ bɛ ka fisa. Ni hinɛ t'a la aw denw de bɛ kɛ bandiw ni rebelles mɔgɔ fagalaw. Alahu akibaru. Hinɛ bali denw. Tiɲɛ. A bɛ mori cogo minnu ye mɔgɔ faga la a bɛɛ ye muso min ni cɛ min tɛ hinɛ. Tiɲɛ. O don de ye moriya rɔ. Ayi mankan da. E bɛ karamɔgɔ hinɛ bali min ye muso jugu ni cɛ jugu den ye. O kɛra karamɔgɔ jugu ye. Walahi. Faama jugu i bɛ faama jugu min ye o muso jugu ni cɛ jugu den ye hinɛ bali. Siga t'a la. O den tɛ n digi o bɛ hinɛ bilen yan. Ayi. Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. A bɛ mɔgɔ jugu o mɔgɔ jugu a bɛɛ ye hinɛ da den ye. Kojugu kɛ. A ye hinɛ ɲɔgɔn na. A tɛmɛ ɲɛmisɛnya tɛ. Muso hinɛ cɛ la cɛ ye hinɛ muso la. Cɛw ni tɛ hinɛ ka muso la n'i ye denw de sɔrɔ a fɛ. A bɛɛ ye bandi ye ni gɛlɛn da. Tiɲɛ. A Sangare. E b'a ye a bɛ fɔ ko mɔgɔw taara juru da mɔgɔw ɲɛ k'u kan ci. K'u kunkolo ci. K'u faga k'u ka moto minɛ. E yɛrɛ bɛ kabako a bɛ se ka kɛ cogo di? A ba man ɲi. Wa dɔwɛrɛ tɛ dɛ a bɛɛ ye hinɛ bali den ye. Kojugu kɛ. Hinɛ tɛ furu o furu la a tɛ foyi sɔrɔ yen. Ayi o ti hinɛ mɔgɔ la o. A b'a jalo la kosɛbɛ. An ka jalo la la. Sabanan ko ka hinɛ ɲɔgɔn na wajibi. Tulo b'a la o. Ka hinɛ ɲɔgɔn na. Naamu. Hinɛbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ten. Ayi. Muso n'i ma hinɛ cɛ la walahi i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a bolo a bɛɛ ye fu ye. Siga t'a la. Bon anw fɛ balimaya. Naamu. Défaut dɔw de b'anw na yan. Olu dɔw ka bon dɛ. Kaba. Balimaw ka muso ka minɛ ka bon n'a cɛ ye. Ee y'o fɔ kuma. Bilahi. Ayiwa i ye bana. Sangare. Ayiwa. Balimaw ka muso ka tasani ninnu. A ka bon cɛ ye. Ee. Balimaw ka muso den ka bon cɛ ye. Jɔn y'a san di ma. Balimaw ka muso ka baara ka bon n'a cɛ ye. Ayiwa a banna baara banna. Tasa. Naamu. Tasa ye mun ye? Zoro don. I tɔgɔ ni sɛ tasa ka jeli ka watara ni mun ye? Foyi. Sangare. A bara Tasa ko ye mun ye? Tasa ye mun ye? Sangare. Tasa minɛ ye mun ye? Mais a tɛ ko cɛ si la cɛ dɔgɔnin dɔ ka cɛ muso ka minɛn ta k'a sigi ta la. Tɔgɔ ka bɛna tɛ k'u dɛ. Tɔgɔ ka minɛ. Ɔ, i bɛ se ka bila. Aa, polisi bɛ ɲininka, a b'i dɔgɔya dɛ. Kojugu kɛ. Munna? Minɛn fana ka bon u bolo ni cɛw ye. Kojugu. U ɲinɛna cɛw kɔ. U y'u mago don u yɛrɛ magomafɛnw na. Tiɲɛ. Muso ka baara ka bɔ a bolo ni cɛ ye. Muso min bɛ jardin sɛnɛ, a ka jardin ko b'a bolo ni cɛ ye. Min bɛ nɔgɔ ɲini, a ka nɔgɔ ɲini ka bɔ a bolo ni cɛ ye. Min bɛ taa kɔrɔ labɛn, n'o ye situlu ye, o labɛn ka bɔ a bolo ni cɛlabato ye. Muso ka baara bɛɛ ka bɔ a bolo ni cɛ ye. Kojugu. Anw fɛ yan. Wa muso den ka d'a ye ni cɛ ye. E taara ni den y'an fɛ yan. Ayi abada. I kelen nana o. Ko ne sigi ma n denw kɔrɔ. Ne tɛ ko cɛko tɛ n tɛ wele dɛ. Muso muso y'a sigi denw kɔrɔ ko cɛko tɛ i ta cɛ la. Ayi hali ma taa i ta cɛ la i denw si kɔrɔ. Abada. Sabu i denw denw b'u kɔ. Kojugu kɛ. I ne kun ye cɛ ye i b'i sigi cɛ de kɔrɔ. K'i sigi den kɔrɔ o den ye mun ye. Den bɔra cɛ la kɔrɔ. N ko den ye furu kɛlen kɔ a ye nin sɔrɔ yɛrɛ. Kojugu kɛ. I ne kun ye min ɲinɛnkɛlaw kɔ. Muso y'a fa bila k'a ba bila k'a somɔgɔw bila k'a ka dugu bila ka na e ka so ka dɛsɛ k'i bonya. Ko den. Ne kabako da ye. Ka jugu n'o ye. O tuma ko an ka ɲɔgɔn kanu. Ka kan. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. An ka tɛ ɲɔgɔn na. Ko a ma a naani na an muso ni cɛ ka ɲɔgɔn bonya. Bonya ye wajibi ye. A k'o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛ sɔn o ma dɛ. Cɛ ka muso bonya. Mais o kɔrɔ tɛ ko cɛ k'i suturu muso ye. Ayi. Kana muso lebu. Kana muso labila don mɔgɔw ye. Kana muso gundo bɔrɔtɔ. O ye muso bonyalen ye cɛ fɛ. Kosɛbɛ. Mais muso ka cɛ bonya ye jumɛn ye? Muso ka cɛ bonya kumakan na ani kɛwale bɛɛ la. Baara banna sisan. Mais anw ka muso lajɛ. Mɔgɔ man ca dɛ. Ni muso taara ji sigi ɲɛgɛn la. A bɛ n'i sigilen to so kɔnɔ ko cɛw t'i ko. A b'a kalan na ka taa ko t'i ko. T'i ko. N'i ko jeli ko hee ko yɛ o. N tɛ bagankɛ ye. Sangare. N'an ye misiw kɛ ko hee. Ni e nana ne gɛn bi ko hee. Ne dun ka fisa e fa ni ba ye. O de y'a to i bɔra a ka so ka na ne fɛ yan. E fa ni ba tɛna kɛ kuru ye. Ko hee. T'i ko. Walima ko ji sigi ye. Muso ɲuman bɛ na sonsoro cɛ kɔrɔ de. K'a fɔ a ye ko ji sigira hɔrɔnmuso ɲɛnen. Muso ɲuman. Nka an ka muso ɲɛ ka cɛw bonya. Muso kan ka cɛ bonya. Kumakan na ani kɛwale bɛɛ lajɛlen la. N'a ye ji sigi ɲɛgɛn na cɛ tɔgɔ la i bɛ n'i sonsoro bonya na k'a fɔ a ye k'i bɛ nin kɛ. Ayiwa o yɛrɛ dɔgɔya. N'i ye dumuni sigi i sonsoro i ka dumuni yira a la. Mais anw ka muso ka dumuni ko filɛ kɔni. Ayiwa. Muso dɔw ka tutu ye kɔnɔna juguya yɛrɛ. Tiɲɛ. Jɛjɛ sɔn d'a ma. N denkɛ ma kɔrɔ yan fɔlɔ. O tɛ foro la fɔlɔ. Ni ɲɛngoya kɛ ka dumuni tobi k'a ci. Yan t'aw ka kɔrɔ yan. Anw fɛ yan kɔni. Alahu akibaru o kafiri. A tɔ dɔw bɛ yen. A tɔ dɔw bɛ yen kabako don dɛ. I b'i bolo don da kɔnɔ k'a don na la k'a laban laban. K'a don a la k'a laban laban. N'a yɛrɛ ye sɛ min ye gana don wa buguna don wa nsirabulu don wa. Ayi. Ne ji bɛ kelen tɛ. I dɔn muso ye. Zoro don. A muso dɔw la dumuni tɛ kɔngɔ mɔ. Ayi. Ye sɛnɛkɛyɔrɔ de ye. Kojugu. Anw ka tilelaw de kan ka dun yan 11h. Mais muso min ta bɛ mɔ yan don o don 14h mɔgɔ tiɲɛna don wa kafiri. Sangare. A fara tiɲɛ. 14h musonin bɛɛ bɛ jarima kɔnɔ. Kojugu. 10h ni 11h dugu la. Kojugu. Aw ka dugu laada ye dumuni mɔ midi la. E ka guwa kɛ o kɛ 15h. E ye mɔgɔ tɔɲɔna de ye. Kojugu. Bi tasuma bana bɛ o bɛ se ka kɛ. Mais e yɛrɛ ye o ye laada la e ka guwa yɛrɛ tɛ kɔnɔ mɔ e ye mɔgɔ fagala ye. Sangare. Ma ɲɛ bɛ se a tɛ dɛ. Bon a dɔw ka dumuni tɛ se ka dun. Ayi. Ne ji bɛ kelen ta la. To ka ma komi siri. To bɛ komi mɔni. E ma kɔngɔ ka ku. Kojugu. N tɛ sɔn ka baara yɛrɛ kɛ bilen fiyewu. Ayi. Nin bɛɛ ye kɔnɔna juguya ni ŋaniya juguya de ye. Nakɔ sɔngɔ nɔfɛ kɔni. Mɔgɔ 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 u ka mɔgɔ. U b'u bolo don. N'u ye kiri tobi na rendez-vous en bas. I bɛ na kɛ kini na dɔrɔn i bɛ y'o sɔrɔ duguma. Kojugu. Wa a bɛ guwada la a muso dɔw nɔgɔ min o nɔgɔ da ye. Ayiwa. Alahu akibaru. A dɔw bɛ yen tasini kelen b'a dɔw la. O bɛ kalo 6 bɔ bi. Zur kafar. O tafɛ kelen ma falen fɔlɔ. Ayi. Faraka faraka tɛ i b'a fɔ mama sen. Sangare. Minnu sen faralen don. Wa sango bɛɛ fara. Ni kaba ye o tɛ dɛ. Nka minnu ta ye senkobaliya ni samaradɔnbaliya ye. Muso muso sen pɛrɛnna ni sen pɛrɛn ye cɛ siyani. A jurumu fali tɛ se a kɔrɔ. Ayi. Bilahi. N b'a fɔ n ko a tɔgɔ ye di bana dɛ ni bana tɛ sabara dun bana bɛ sɛgɛn bana ye muso sen pɛrɛ i sen pɛrɛ ye cɛ siɲɛ ni siɲɛ kelen a jurumu walahi fari tɛ sa. Ayi. Jurumu b'a la maa t'o hakɛ dɔn. Abada. Mɔgɔ ye sango bɛɛ fara fara. Sanga jɔni ninnu kɔni. Nin ɲɔgɔn ma. Sɔrɔ don. A n'u se bɛ wa. A kana se dugukolo bila dɛ. Ayi a kana sɔn. An k'an dɛsɛ A kana sɔn fili dɛ. A kana sɔn fili dɛ. Ne kabako dɔ ye. Kojugu. Wa gileki kelen b'a dɔn o gileki kana faralen don sa. Si b'o b'o fɛ kotobata kotobata. Sangare. O sini bi. Muso k'i ko k'i jɛ k'i pari. A ka di cɛ bɛɛ ye. Mais anw ka musow tɛ sɔn a bolo. N'i y'u parilen ye wa kɔnɔ yan. O jɔyɔrɔ sugu ye sibiri don. Sangare. A baraji. N'i y'u parilen ye kɔɲɔyɔrɔ. N'i y'u parilen denkundi yɔrɔ. E n'u parilen la bi sa. E n'u parilen la. Ko k'u yɛlɛ fɛn fɛn ten. K'a sɔrɔ a dɔw ɲɛ kumunen don. A dɔw dɔ b'u sɔrɔ o wa kɔnɔ yan. Fo ne ma tun b'a ye. Sangare. O goudron kura de. A fini dɔ wɛrɛ ma bɛ yen bi. Nɛgɛbolo la ye. A ye finiw b'u bolo. O ti deli kɔɲɔ don ninnu. Ayi dɛ. Kɛsu jula. Kɛsu jula. O bɛ don sibiri da fɛ o bɛ yan. Ani a tɔgɔ ye di kɔnɔdɔw fɛ. Kojugu. Ani denkundi. Mais a bana anw ka musow ko k'u jɛ k'u sigi cɛ kɔrɔ k'u pari. Ee ayi a ka fisa o ma. Kuma ma bɔ dɛ. Anw ka musow ni i bɛ muso kelen furu yan. Banikɔ yan. I muso kelen diri. I ni muso ti kɛlɛ don si a bada. Ko ji bɔ ko. Ayi. Nka ni muso kɛra fila ye dɔrɔn. Kɛlɛ bɛ na wuli ko ji bɔ ko dɛ. A ti ko n ka ji la dɛ. Ayi. A tɛna ta dɛ. A mago tɛ n na bilen dɛ. A bɛ bɛɛ n'i nana dɛ. A ka sira tɛ ne la dɛ. A ka sira tɛ se ka kɛ la o sabu e man ɲi. Ayi. Sangare. A bara Kira caman. ko kisi nana kira kan. Ko cɛ si ka ni muso tanu i kelen muso kan. Abada. Fo ka kɛ fila ye. N'a kɛra fila ye muso fɔlɔ in ka ɲa n'a ka tiɲɛ. K'i b'o dɔn. Kojugu kɛ. E nin ye tiɲɛ ye dɛ. Tiɲɛ. Muso dɔw b'a fɔ ko muso ka taa ko foyi t'a la. Fɛn b'a dɔw la. Fɛn b'a. Fɛn b'a. N tɛ dɔ d'i ma joona. Dɔ di joona an ka taa. Cɛ dɔ taatɔ voyage yɔrɔ la. A ko a muso ma i bɛ dugawu kɛ ni n taara ni taama jara ni muso furu kan. Ɛ muso ko ala ka taama ja. Ala ka muso ko nɔgɔya. Baara yɛrɛ ka bɔ ne yɛrɛ ma. Ala ka muso ko nɔgɔya. Cɛ ye telefɔni ci muso ma ko aa alhamdulilayi ko ne tɔ. N ye muso sɔrɔ. Muso ko alhamdulilayi. Ja ale tɛ alhamdulilayi dɛ. Ayi. Muso y'o don su bɛɛ k'a ma kun. A bɛ bisimila la. Alhamdulilayi. Mun kɛra? Cɛ fana natɔ de taara don nakɔ foro la. Ka namasa juba dɔ de bɔgɔti. Namasa juba dɔ. K'a tigɛ k'a bɛn ni mɔgɔ janya hakɛ ye. K'a den ka don n'o ye so kɔnɔ su fɛ. Ka t'o da dilan kan. Ka birifini bil'a la. Ka kunkolo dɔ da kunkolo kɔnɔ. Sangare. Namasa ju. A ye kuma in lamɛn mana ko tɛ dɛ. Ayi. N mago bɛ fɛn dɔ la. Nafa dɔ b'a la. C'est à dire o kɛra min kɛ a taara muso kɔrɔlen kunu. A ko aa ko karisa ko dɔgɔmuso min kun fara n nana n'a ye. Tiɲɛ. A dalen bɛ so la komi an sɛgɛnna quoi. O y'a sɔrɔ a ye muso sabara dɔ san. K'o bila da la. Tiɲɛ. Ani cɛ sabara cɛ sabara yɛrɛ ka sabara ye. Muso sabara ye muso ka sabara ye. Muso kura. A ko a nana k'a bɛ k'a reposer k'a sɛgɛnnen A don. sɛgɛnna dɔɔnin. Ɔ mais ko sini sɔgɔma joona fɛ baara kɛtɔ. I b'a kɔnɔ a bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ka kan. Kuma in lamɛn dɛ. Cɛ wulila depuis 3 heures kuma. Ka taa nɔfɛ la. Pour que o ka fɛrɛ baara ma quoi. Cɛ wulilen muso wulila depuis 3 heures kelen. Ka yɔrɔ fura k'a ban pewu. 3 heures. Ka seri tobi k'o ban pewu. Ani 4 heures cɛ k'o sigi. K'a suma k'a ban. Ka baara bɛɛ ban pewu k'i sigi. Cɛ bɔra misiri la 5 heures tɛmɛnen. Ka na ko e karisa ko e bɛ baara la k'e ma i dɔgɔmuso kun cogo di. A ko ko kɔkɛ dɛ. Ko ne y'a kunu. K'a ye ne fa neni ka ne ba neni. Cɛ ko ko k'e fa neni k'e ba neni. Ko walayi n m'a furu sa n'o kɛ n kɛra. A ko o dun kɛra dɛ. I t'i jɔ i jɔyɔrɔ rɔ. N'o tɛ o dun kɛra dɛ. Cɛ ko na. Cɛ y'a wele ko na n ka taa n m'a furu sa. U taara du so kɔnɔ. Cɛ ye fini bɔ a la. Ko nin bɛ se k'e fa neni. A ko k'a y'a neni. K'a namasa de. A y'a neni. K'a namasa de. Abada. N'i ye furu ta to de. Tiɲɛ. Muso ɲuman ka dɔgɔ sa. Aa man ca. Bon i tɛ muso ka ɲɔ dɔ f'i ye ko filanan kan. Walahi. Filanan mana na dɛ. Ale tun bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a bɛɛ dabila. Tiɲɛ. Ka na ni dépense ye sa nasɔngɔ ni 200 b'o ɲɛ 1000 t'o ɲɛ bilen. Ayi. Tuma bɛɛ samara bɛ tigɛ. O b'a fɔ ko wa a ka fini a bɛ kɛ i n'a fɔ batiriji b'a a sigiyɔrɔ la. Kojugu a b'a fɛ k'i diya. A bɛ i dan fiye fo ka sinsin a la. A tɛ se yen o. Ayi. Cɛw Sangare. Musow bɛ fɛ de an kelen o kelen pour que k'an ta tiɲɛ. Walayi muso baden nɔ. N'i ye mobili kelen ta sisan. K'o bila waa kɔrɔ ni joli cɛ. N'i ko ko hali jisuma mananin kelen n'i y'o ta. Pase bɛ sara. A bɛ sara o. Kojugu. N'i t'o sara i bɛ taa sen na. Siga t'a la. Nka ni mobili kɛra 2 ni 3 ye. Aa i b'i ɲɛmajɔ dɛ. A sigilen filɛ muso kelentigiw b'u tɛgɛ wuli dɛ. A muso kelentigiw b'u tɛgɛ wuli. Muso kelentigiw b'u tɛgɛ wuli kɛnɛ kan. Muso kelen. Muso kelentigiw b'u tɛgɛ wuli. Ne bɛ bila tigi ye. Sangare bɛ bolo. Kelen. Kelentigi. Muso kelentigiw b'u tɛgɛ wuli. Dɔw ta kɛnɛ. Aji, sabali, ayi jabɛrɛ ten an bɛna dugawu kɛ muso kelentigiw ye minnu y'u tɛgɛ wuli parce que bɛɛ tɛgɛ ma wuli. Bon a y'a tɛgɛ wuli fɛn. Nin bɛɛ bɛ yan. Alhamdulilah. Baasi tɛ. Baasi tɛ alhamdulilah i tɛgɛ wuli. Bon muso kelentigiw bɛ kɛ ni seereya ye. Muso kelentigi tɛ yan dɛ. Mali bɛɛ. Muso kelentigi t'a la. Min na muso bɛ se ka dɔgɔkun tile 7 kɛ ɲɔgɔn kan. K'u ma kɛlɛ. Cɛ sabali la. Sangare o ka jan. Te ne tura yɛrɛ tɛ se ka wuli. E yɛrɛ bɛ sabali. Semaine kelen ka jan dɛ. N'o tɛ muso de bɛ kɛlɛ de jago k'i la kuma dɔ la. K'i sɔn ja. Siga t'a la. Kelentigiw n'a kɛra 2 ye dɛ. O de bɛ bɔ a la. Kojugu kɛ. I fiɲɛ ta dɔɔnin. Fɛn de bɛ taa yɛrɛ. Parce que i ka dalilu ye min ye. N'a kɛra sisan ko parce que muso kelentigi n'i taara jɔla sugu la e bɛ n'i da kɔ. Kojugu. N'i bɔra fana e bɛ n'i sisi a kɔrɔ. N'i kun taara Ŋɔlɔbugu ci la n'i nana e bɛ n'i da ale kɔrɔ. N'i taara Bamakɔ ci la ka na n'i nana e bɛ n'i da ale kɔrɔ. Kelentigi t'o ye ale t'i fana dɔn. Ayi. Mais n'a kɛra i bi yan wa i t'ale fɛ i bɛ dɔ wɛrɛ fɛ yen. Ale b'a labɛn a ka su 2 mana na a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se ka kɛ ja kɔnɔ a kana kɛ. Kojugu. Parce que ni kɛlɛ kɛra o su 2 la ko bi b'ale kan. Kojugu a b'a tile fani kan. Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. Jumɛn a ka kelen a ka yɔrɔ mɔ dɔ la wala wala. Cɛ muso kelentigi i ti mɛn si la kosɛbɛ. Ayi. I ti si kosɛbɛ. Sangare. Muso kelentigi ti si kosɛbɛ. Hali ni Ala y'i si tigɛ muso b'i si tigɛ. Kojugu. Sɔnja ni muso bɛ kɔnɔ. Walayi. Ale ye tiɲɛ ye hali ni Ala ye si d'i ma muso b'i sɔrɔ i kan. Siga t'a la. I fa ka la. Nka n'a kɛra 2 ye. Fɛnɛ bɛ ta dɔɔnin. Tiɲɛ. Lafiya bɛ na dɔɔnin. Walayi. I yɛrɛ b'a jateminɛ ni côté min ka fisa. I bɛ sanganin kɛ kɛ. Sangare. Sangare. Bon Ala ko an k'an kɛ. Ayiwa o yɔrɔ fɔ dɛ. Ala yɔrɔ mun dɔ de a wala wala. An balakaw bi yan dɛ. Ni karamɔgɔ min y'a fɔ a ye ko Ala ko. Ko musow ka a tɔgɔ ko cɛw ka musow kɛ kelen ye. Cɛ t'o la. Ayi a ma cɛ fɔ. Ala m'a fɔ. Ayi. Ko musow ka cɛw ka musow kɛ kelen ye. Abada. A tɛ kuranɛ kɔnɔ. Sangare. A tɛ hadisa kɔnɔ. Ayi. A tɛ foyi la. Dɔrɔn karamɔgɔ minnu tɛ bamanankan mɛn. Olu y'a fɔ. Kojugu kɛ kana yɔrɔ mɔ. N'o tɛ Ala ye min fɔ kuranɛ aya jɛlen la. Ani kira ye Mamadu yɛrɛ ɲɛna. Ko cɛw a y'a tilen musow ni ɲɔgɔn cɛ. Sangare. I tilen a n'u kɛ kelen ye. Olu kuma kɛ kelen ye. Être juste ani être équitable o kelen ye. I tilen a n'u kɛ kelen ye o kelen ye. Ayi. Mɔgɔw tɛ kelen ye sa. Abada. E yɛrɛ woloden min y'a tu ta la. Ani min y'a bu ta la. Olu y'o kelen ye. Abada. Kelen ye ɲɔgɔn o la. Ayi. A bɛɛ tɛ den ye. Jogo. Kojugu kɛ. A tɛmɛ ɲɛ. O tɛ kelen kan. Ala min y'an da. Ala ko an k'ale bato e y'a bato. Nin ko k'ale ti foyi kɛ jɛnɛ ni mɔgɔ faga kɔ. Aw kɛ Ala bolo. Abada. A bɛɛ taara ka taa fɛ. Tiɲɛ. Aw munna tɛ kelen ye. Jogo. O jogo kelen b'a to muso ti. A tɛmɛ ɲɛ misa tɛ. Karamɔgɔba dɔ n delila k'o d'a ma. Ale ye dɔnnibaaba ye. A ye misi sogo faga. Misi sogo a y'a sara da. A ye sara 3 sara 4 da. Sogo sara fɔlɔ fɔlɔ. A ye dɔrɔmɛ 100 da o kan. An balakaw ka ɲɔ in lamɛn dɛ. Karamɔgɔkɛ ye sogo sara fɔlɔ ta ka 100 da o kan ka muso fɔlɔ wele k'o di muso fɔlɔ ma. Ayiwa. Ka muso filanan wele ka sogo sara kɛ 2 ye ka 200 da o kan k'o di muso filanan ma. A ye sabanan wele k'a kɛ sogo saba ye ka 300 da o kan k'a di muso sabanan ma. Ka naaninan wele sogo sara 4 400 k'a di muso naaninan ma. Ko bɛɛ ka tigɛ sogo tobi. Kalandenw y'u sigi. Dɔw ko karamɔgɔ ko i tilen bɛ dɛ. Ayiwa. Karamɔgɔkɛ ko ne tilen na dɛ. Aw t'a ɲɛdɔn. Ne ma musow kɛ kelen ye nka ne tilen la. Lahara don n bɛ segin ka Ala ɲɛfɔ. Nka n b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna aw k'a si dɔn. N ka muso fɔlɔ in n ye sogo sara 1 d'a ma. Kabini ne y'a furu don min a tɛ ne fa fɛ, a tɛ n ba fɛ, a tɛ n dɔgɔninw fɛ, a tɛ n teriw fɛ, nka a bɛ ne fɛ. Bon sariya la ni muso t'i fa fɛ, a t'i ba fɛ, n'i b'a fɛ, a furu man ka sa. Sariya la n'i b'a fɛ, nka n'i t'a fɛ sariya ka dabila. Bon o tuma ni i b'a ci kun o kan, n'i ye sogo sara 1 d'a ma, a b'o sara 1 de yira. Ne n'ale fila su 3 heures dilan jukɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a ye. O de la n y'ale ka sogo sara kɛ 1 ye. A ma muso filanan n y'a furu a bɛ n fɛ a bɛ n fa ni n ba fɛ nka ne dɔgɔninw kɔma n'a ye wa n teriw kɔma n'a ye. A bɛ sogo in yira sisan a bɛ taa sara dɔ di dɔ di fa ni ba ma ka dɔ to yen ne n'a fila don dusu kɔnɔ. N y'a kɛ sara 2. N ka muso sabanan bɛ n fɛ a bɛ n fa ni n ba fɛ a bɛ n dɔgɔnin bɛɛ fɛ nka n teriw kɔma n'a ye hali ni aw bɛ yan sogo in tɛna f'aw ka taa so fɔlɔ. N y'a kɛ sara 3 ye. N ka muso naaninan bɛ n fɛ a bɛ n fa ni n ba fɛ a bɛ n dɔgɔninw fɛ a bɛ n teriw fɛ n'aw sigilen mɛnɛ yan a bɛ sogo yira sisan a bɛ na sisan. Walayi karamɔgɔkɛ ma tila kuma la fiyewu. Muso naaninan nana ko kɔrɔcɛ ko nin ye sogo ye. Muso b'o kelen ye. Muso b'o kelen ye. Mɛ n'i ye nin kɛ sisan e ko mara kelen tɛ dɛ mara kelen tɛ dɛ e mara kelen de jumɛn ye. Ayiwa. E de b'i ka mɔgɔw dɔn min ni min ka kan bila o kɔnɔ. Min ni min ka kan bila place la. N'a fɔra ko muso kɛ kelen ye baasi tɛ. Muso 2 b'i kun. Muso 1 kalanna ekɔli la. 1 ma kalan foyi kɛ. Bon ne mago bɛ numéro la sisan. I mago bɛ Saka ka numéro la k'o wele. E yɛrɛ ma kalan. E bɛ gɛrɛ muso kalannen la. Saka bɔ ale la. Ale b'a minɛ ka Saka bɔ a di ma. Ni Saka wele. Bon n'an ko k'u kɛ kelen ye sisan. Ni mago bɛ buran la. An k'an gɛrɛ muso dɔ nin na dɛ. An b'a bɔ i b'a bugɔ f'a ka faga. Jaw tɛ kelen ye o. Min bɛ min nɔ o ka bila o la. Min bɛ se min na o ka bila o la. Kɛ kelen ye min ye o de ye tilennenya ko ye. Wa ni tilennenya ko don ko cɛ kana dan sago dɔ kan ka di dɔ ma. A kana dɔ tɔɲɔ ka di dɔ ma. A kana dɔ ka nkalon kɛ dɔ ka tiɲɛ. Kangari dara min na o nin ye. Mɛ min ni min ka kan o bila o la bani. Min ni min ka kan o bila o la. Muso dɔw bɛ yen a tɛ se ka fini ko k'a jɛ fiyewu. Ayi o ka ca. Nka a bɛ se tobili la dɛ. Kojugu. E k'a bila tobili la a tɛ kɛlɛ fiyewu. Ayi. Nka n'i ko k'a bila finiko la jagoya la. A bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. A b'u ɲɛ bɛɛ. Ni 2 b'i bolo dɔrɔn a falen. Finikola bila finiko la. Bon n bɛ kelen f'i ye. Muso kelentigi minnu ye tɛgɛ wuli sisan. A bɛ ɲɛni 3 kɛ. An de yan. Aw. Aw. A bɛ ɲɛni. Ayiwa. Moriya t'o bali. Dabali t'o bali. Dɔnni t'o bali. Waritigiya t'o bali. A bɛ ɲɛni ko 3 kɛ diɲɛ na. Foyi t'o bali. A bɛ fɔ e y'a fura ɲini a la. Kelen. A ka musonin kelennin. Musonin kelennin mana bana don o don. Ko bana y'a minɛ. O baara tiɲɛna. Sangare. Ya mana sisan. Nka ne kunna ji ma dɛ. Ayi a tɛ ten. K'a ta ka taa kun ɲɛgɛn na. Walayi n'o bana ye musonin kelen minɛ don o don. Naamu. I b'a dɔn a don ko ko bi ɲɛ nin. Baara tiɲɛna. Kelen. Musonin kelentigi. N'i ka musonin kelen taara dugu la diɲɛ don o don k'a bɛ si. A bɛ kɛ komi i ba n'i fa sara. I ka so bɛ kɛ komi i ka so. I t'i foyi kɛ foyi la. Walayi hali denmisɛnnin foyi ne don i la. K'a bɛɛ ɲinɛ n'i t'a wo kɔnɔ ten. Musonin kelentigi. Abiya. Musonin kelentigi. Abiya. Ni Ala y'i ci. Yala Ala ko an bɛɛ bɛ sa. Ni Ala kɔni y'i ci diɲɛ don o don k'i ka musonin kelen ka taa lahara. O y'i ka ɲɛnamaya tiɲɛnen ye. Sangare. N ka dalilu bɛ yan dɛ. A ti joona. Kira Muhamadu ka muso kelen. Kadija. A fa tora a ye kitabu lajɛ bani. Muhamadu ye san 5 kɛ cɛgɛda la a ma muso wɛrɛ furu. San 5 kira. Sangare. Munna kelen de mana sa. Pour que i ka se ka da mɔgɔ wɛrɛ la k'i b'o ta ka na. A baara don. Tiɲɛ wala o ka da i la wala o ti ka da i la. N'a ma fɔ i tere ma. Kojugu. A fɔ i tɛ mɔgɔ. Tiɲɛ. Walima e yɛrɛ bɛ siga est-ce que n bɛ se ka den nin ta, o bɛ se ka den ninnu lamara. Musonin kelentigi ka musonin kelen mana fa. N'a ɲɛ dara muso la sɛgi kan, a jaabi pan. N'a ɲɛ dara dilan kan, a jaabi pan ka jɛ nege bɔ a la k'a fɛgɛya. N'a ye muso si tɛ ko diya ye. Ayi. Sangare. Ayiwa. Parce que ale bɛna miiri n bɛna jɔnni sɔrɔ ka se ka ninnu ladon. Allahu akbar. O hami ka gɛlɛn dɛ. Allahu akbar. Musonin kelentigi. A ye fura ɲini a la o. Fura b'a la. Muso cɛ o cɛ ye muso kelen ta. Musonin kelentigi. Naamu. E musonin kelen walayi ni saya minɛ kɛ e cɛ fa. K'a to musonin kelen ye. Naamu. Muso bi jarabi de y'a ɲɛ la. Kojugu kɛ. Walayi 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 cɛ o cɛ ye muso kelen ta. Ka fa sabali. I muso ti yafa i ma i salen. Sangare. Ayi aw ta don dɛ, minnu ka muso sara, minnu ka cɛw sara b'a dɔn. Cɛ o muso n'a sara, ni cɛ sara ka bɔ i kun, i kelen t'a bolo. I ti yafa cɛ ma. Ayi. Belebele. I ka dalilu di yan. A di joona. Muso bɛ kalo 4 de kɛ filiya la. Du kɔnɔ. Jɛnɛ kan. Maɲumako la. A kelen ni. Hami ni tɔɔrɔ ni gɛlɛya la. Nka n'an mɔgɔ fila don. Dɔ ka lemɛnɛ wuli yɔrɔ. O dɔ ka lemɛnɛ bin yɔrɔ ye. Dɔ bɛ kasi la, ɛ bɛna taa i dɛmɛ fɛ, a b'a fɔ ko si t'a la, ko a si ma ban wa. Kosɛbɛ. A b'a fɔ tan o. A bɛ ɲɔgɔn waju. Kojugu. F'a bɛ ɲɔgɔn bilasira. Mɛ e kelen ni hami b'i fa. Kojugu kɛ. Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. Caman bɔ man di dɛ. Musoninitigi t'i ɲɛ koyi. Ayi. Hinɛ tɛ muso kelentigi la. Allahu akbar. Ka waliden kelen ni bɛɛ ta ka bila i ka so. A kelen ni e a. Sangare. Ni ne ye wari ɲini ba. Ne tɛna taa joli la dɛ. Ne ka taa Bamakɔ malo ye. Wala a b'a kɛ ten. N'o tɛ ni nɔnɔ joli la. Ne ma taa ni Abijan da la dɛ. Abijan an ka taa. An ka taa. Muso kelen muso kelen furu man ɲi. Naamu. Sɛgɛn tɛ yɛrɛ. Sangare. Ma hali mɔgɔ tɛ kɛ maa ye. Sangare. A fɔ cogo yɛrɛ man kan. Kelen muso kelentigi. I burankɛ b'i nɛni. I denmuso cɛ b'i nɛni. Allahu akbar. N ka dalilu. A di joona a kɛmɛ ɲimisɛn. I denmuso cɛ b'i nɛni muso kelentigi. Allahu akbar. Ni e ye muso furu sisan. A kelen de b'e kun. A a ba kelen i m'a fa kun. Kuma na mɛn dɛ. Ni den y'i Ayi ma da. A sabali a sabali. An tulo b'a la. Ninnu b'a ɲɛ dɔn sa. C'est-à-dire ni e kelen ni e ye muso dɔ sɔrɔ sisan. Muso in a ba kelen b'a fa kun. N'o muso k'a bɛ mara dɔ ta kɛ e si ma. O n ti jɛnɛ ye dɛ. I den nin tɛ mɔgɔ ye. I ba ye fɛn min k'i fa la o tigɛ la dɛ. Allahu akbar. Ko kaba fa ye ba furu. A ma se ka muso wɛrɛ furu. Ne bɛ ka muso furu. Ayi ne de. I ma nɛni wa? Mɛ n'a y'a sɔrɔ ko e ba ka ca dɔɔnin. Ni e nana k'i bɛna ko dɔ kɛ dɔrɔn, i cɛ bɛ tila k'a fɔ ko i tɛ mɔgɔ ye n'o tɛ k'i ba ye i ba k'i ba naani, i ba k'i ba saba ye, i ba k'i ba fila ye. I tɛ mɔgɔ ye n'o tɛ i ma k'i ba ye. Ayi kosɛbɛ a ma. A ye ba wasa. Allahu akbar. Aa an b'u ta o. Pour que ka bonya da mɔgɔ kan. Ni fɛn kelen ye bonya da e kan. Fila don. Naamu. O mɔmɔni kelen. Kojugu. Saba don. An tulo b'a la. An tulo b'a la. Kira ko ni maa min ye muso kelen furu, i ye jigi saba turu. Ayiwa. I ye denni jigi turu, k'a fa jigi turu, k'a fa jigi turu. O ye tiɲɛ ye wa? Tiɲɛ. O ye tiɲɛ ye. Wa n'i ye muso fila furu, i ye jigi 6 tugu. Muso saba, jigi 9. I ye muso naani furu, jigi 12. Sangare. E ye joli ye? Kalo 12. Sangare. I y'i kelen ka diɲɛ bɛɛ jigi turu. Naamu. Allahu akbar. Muso naani tigi kun ka nɔgɔ diɲɛ lahara bɛɛ ka tɛmɛ muso kan. Allahu akbar. Baara wulila. Mɔgɔw bɛ k'a fɔ juguya n'o tɛ o fɛn tɛ. Baara wulila. Haya. Sangare. Ayiwa. A ka nɔgɔ a kana a yɛrɛ t'u bolo. Muso mago bɛ min na aw la ne b'o dɔn. K'a nɛgɛ fo k'a kɔrɔ. N'i kɔrɔla sa ko cɛbakɔrɔ i si jɛ. I si jɛlen kɔrɔ ta tiɲɛni i si balen kɔrɔ. I bɛna i den bila ta. Sangare. Ayiwa. K'a bɛn n'a kɛ kuma dɔ la a y'a ta kuma la. Kojugu. Ne tɛ a bɛ nimisa dɛ. An b'u ta ɲina. Ayiwa a kɔni k'a ta kuma la. Caman bɛ k'a fɔ k'an n'a ta yan n'o b'a fɔ k'a wari ka kuma n'o tɛ ko ne yɛrɛ ka kuma tɛ dɛ. A dɔgɔtɔrɔ. Ayiwa baasi tɛ dɔ ko ko si dɛ. Alhamdulilah. An kɔni bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye bi tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyara kosɛbɛ. Dugawu bɛ minɛ o. Nka an kɔni bɛ min ɲini denmisɛnw fɛ. A ye muso furu. O ka kan. Bana min nana sisan ko coronavirus. A ma se an fɛ yan. Ayi. Tiɲɛ tɛ. I ko k'a bɛ yɛrɛ. Ne ko k'a b'an fɛ yan tiɲɛ tɛ nkalon don. A bara ti O joona. ye dungaw ni fɛnw ye. Kana yɔrɔ mɔgɔ Ba ka mankan don tiɲɛ tɛ. A walawala an ka taa. Nka n ka bɛ yɔrɔ min na sisan. Américain minnu sara maa 100,000 ni kɔ. O bɛ se ka san Mali la yan. Ayi. O tuma ni nanzaraw t'an fɛ, u bɛ fɛ an ka ban. An bɛ muso caman furu ka den caman sɔrɔ, an ka caya. Kojugu kɛ. I jugu t'i fɛ, e yɛrɛ t'i yɛrɛ fɛ. Aa, a kɛra ɲani fila ye. Sangare. Amérique du dɔw banna pewu. Pewu. K'a mɔgɔ bɛɛ sa. Tiɲɛ. Faransi du dɔw banna pewu. Tiɲɛ. Espagne b'o cogo la, Malta b'o cogo la, Italie b'o cogo la. Walahi. Chine b'o cogo la. Tiɲɛ. Mais i b'a sɔrɔ Faransi jamana kɔnɔna na, den saba, cɛ ye den saba ye. Samanin kelen, musonin fila, musonin fila ni samanin kelen. Sangare. N'a fɔra ko maa 800 ka sa olu la diɲɛ don o don. O tɔ bɛ tobili. Dɔw ka du bi ban. Voilà. Bon, tubabuw t'an fɛ. N'an yɛrɛ de kan k'a ɲini sa, an ka caya. An ka k'an yɛrɛ fɛ. Tubabuw ko k'olu tɛ siran mori ɲɛ, u tɛ siran suba ɲɛ. Nka u bɛ siran mɔgɔ de ɲɛ, mɔgɔ min ye jamatigi ye. U tɛ siran suba ɲɛ. Ayi, ko tubabuw tɛ siran dalilutigi si ɲɛ. Mais jama camantigi, k'u bɛ siran o de ɲɛ. Sabu jama caman na, subaw b'a la, kɛlɛkan b'a la, fɛn bɛɛ b'a la. Yo, kan'o fɔ dɛ. An bɛɛ b'a la yan. Hali jama yɛrɛ la, dɔw bɛ kɛ yan. O mun dɔn. Sangare. Ayiwa. Allahu akbar, o kojugu ye. Alhamdulilayi, donc maintenant n'an cayara, an bɛ se. Tiɲɛ. Siniwaw ye pɔn dɔ dilan kulo 50. Ba pɔn kulo 50. Allahu akbar. U bɔra ka waso diɲɛ bɛɛ la k'olu ka jama de ka ca. Wa o ka ca dɛ. A ye den caman ɲini, n'a ye den caman sɔrɔ, gɛlɛyaw bɛ wuli. N'i nana diɲɛ na, i ma wari sɔrɔ, i ma mɔgɔ sɔrɔ, hali kun kan. Aa, kana sɔrɔ yen. Belebele. E wari t'i bolo, mɔgɔ t'i bolo, e ka ɲɛnama bɛ kɛ mun ye? Aa, a lakale man di. N'i ye denmuso caman sɔrɔ, diɲɛ bɛɛ b'i bonya. Kojugu kɛ. I denmuso kanu. N'i ye denkɛ caman sɔrɔ, diɲɛ bɛɛ bɛ siran i ɲɛ. I denmuso kanu. I denkɛ kanu. I denkɛ kanu. Donc denkɛtigi siran bɛ k'i ɲɛ, denmusotigi bɛ bonya. Kojugu. Bon, ni kelen y'i jɛ, hali bi i ma dafa dɛ. Ayi. Fo k'a caya de, a y'a caman kɛ. Ka kan. Bange kɔlɔsi, a ye bange bila ka jigin. Kojugu. Ayiwa, alimɛtini. San o san den dɔgɔ da kɛ. Alimɛtini bɛ yɛrɛ. Npogotiginin yɛrɛ, muso denmisɛnnin yɛrɛ bananda, bana t'i la, den t'i kɔrɔ, kɔnɔ t'i la, o marali ye tiɲɛni ye. Kojugu. Belebele. O ye nafolo tiɲɛni ye. Sangare. O ma ka tobi yɛrɛ. O ye nafolo tiɲɛ ye. Tiɲɛ. O bɛ na an ka nafolo tiɲɛ dɔrɔn. Alimɛtini don dɛ. Dɔgɔtɔrɔ. E bana t'i la, kɔnɔ t'i la, den t'i bolo. Sini ne mun kɛra? Furu fa ka furu. Sangare. Hali kun ka bi san kɛ fali ma. Ko wari la, o ka fisa ni nin ye. Tiɲɛ. Ni balo nafa bɛ yan. Ayi. Ni bana bɛ min na, n b'o fɔ, mais ni bana t'i la, i balolen nafa t'i la. Ayi. Muso ka denwolo kuma de bɛ yen. Kojugu kɛ. A kana kulo kɛ. N'a ye kulo kɛ dɔrɔn, an b'an ka du tiɲɛ an yɛrɛ ye. Tiɲɛ. N'an ye den caman sɔrɔ, siran bɛ k'an ɲɛ. N'an cayara, an bɛ se fɛn caman na. Siga t'a la. Bon, n'an cayara, pour que ka se i lafaamu sisan. Ni mɔgɔw cayara yɔrɔ o yɔrɔ, gɛlɛya bɛ kɛlɛ. Kojugu kɛ. Kelen, an ka mobili ninnu filɛ sisan. Mɔgɔ 5 bɛ don a kɔnɔ. Tiɲɛ. Ni kilimu tɛ mobili fitinin min na, mɔgɔ 5 b'a kɔnɔ. N'i y'a vitiri bɛɛ gun sanfɛ, funteni in na, tile ka farin dɛ. Mɔgɔw bɛ wɔsi a kɔnɔ. I b'a sɔrɔ mɔgɔ 5 in na, bɛɛ bɛ wɔsi k'a to du dɔ ye. Donc mɔgɔw ka tɔɔrɔ tɛ kelen ye quoi. Ayi. Fɛn dɔ bɛ yen, a tɛ kun dɔ la, n'o ma kun min na dɔrɔn, o de ye ko dɔ ye. O de ye ko min ye, o mɔgɔ lafiya sira ye. Mais i b'a sɔrɔ e ne bɛ se ka to o ko la ka saga kɛ. Nka n'an cayara, dɔ de tɛ jɛn n'o ye. Ayi. Ni mɔgɔw cayara dɔrɔn, gɛlɛya bɛ kɛlɛ. Tiɲɛ. A kana yɛrɛ to u bolo dɛ. Ayi, an A y'u furu pour k'i bonya, k'i fɛrɛ. N'i ma muso caman ta, i tɛ bonya. Abada. Wa n'i ye muso filanan ta, i muso kɔrɔlen don o don a bɛ to k'i filɛ filɛ. K'a den k'i filɛ. Ee, cɛkɔrɔ don. A bɛ kɛ komi i bɛ fari quoi. Ayi, wajibi kɛ. I bɛ nɔrɔ a ɲɛna. K'i nɔrɔ, k'i nuguya, k'i fɛn dɔɔni, k'i cɛ ɲɛ dɔɔni, ka sanu k'i la, ka i nɔrɔ janya ɲɛna. I ɲɛkisɛ bɛ jɛya, i yɛrɛ farikolo bɛ bɔ a cogo la. Mais don o don i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ n'i dalen kɛrɛfɛ, e ye mun ye? Foyi. N'i ye su fila kɛ yala. Sangare. A y'a mun ta ɲinan o. Dɔgɔtɔrɔ. N'a fɔra i ɲɛna denmisɛnnin dɔ bana t'i la foyi. Muso ko seko don, mais seko min don, aw m'a faamu. Ala ko ni se t'i ye, kana muso furu. E ni se in nɔrɔ. Ayi. Furu kun ye furu kafoɲɔgɔnya min ye, n'o se tɛ cɛ min ye, kana muso furu. O kɔrɔ ye ni cɛ min man kɛnɛ cɛya la, muso furu ye haramu ye kan. Hali ni diɲɛ wari bɛɛ b'i kun. Mais hali ni foyi t'i kun cɛ la n'i ka kɛnɛ, sariya b'a fɔ i ka furu kɛ. Kojugu kɛ. Wariko tɛ. Ɔ, ja wariko tɛ o. Ayi. Maa ti maa balo sa. Ala de ye niw da. A bɛ niw balo. Dɔgɔtɔrɔ. Président den ma fatura. Tiɲɛ. O kɔn nɔ ya. Ayi, warinaya tɛ. Fantan den ma fatura. O bɛɛ ye waatiw de ye. Tiɲɛ. Ala mago tɛ maa si la. Abada. A ye to an ka wari ɲini. An ka muso ɲini, wa an ka denw ɲini. O ka kan. A caman. An tulo b'a la o. Fɛn min ka cɛw fa, a tɛ ne ka sɔrɔ. I ni mun ye? Ayiwa. Ayiwa. Alimɛtini sɔsɔ b'a bɛɛ bolo la. Sangare. A bara ci dɛ. I b'a muso dɔw kulo y'a bolo. O bɛ caro k'o minɛ. Alimɛtini nin a bɛɛ bɛ caro. Ɛ dɔ ye alimɛti don a cɛ yɛrɛ ma. Ala nana garisɛgɛ sɔrɔ fo dɔ la ni Ala ka kow ye. Den nana ni alimɛtini a tɛgɛ kɔnɔ. Sangare. A caro la. Ala mako tɛ mɔgɔ la dɛ. Ayi. A ma kira sallallahu alaihi wasallam. A ye fɛn duuru min fɔ n'o ye wajibi bilen ye cɛ ni muso kan. A duurunan n'o ye laban ye. Ko furu kafoɲɔgɔnya kɛcogo ɲuman ka tɛmɛ cɛ ni muso cɛ. Ala. Baara bɛ cɛ. Kafoɲɔgɔnya kɛcogoya ɲuman. I y'o fɔ kun wa? O ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa. Wa nin yɔrɔnin na. N b'a ɲini an badenw fɛ n ka kasɛti dɔ bɛ yen. A bɛ f'o ma ko den ɲuman wolo izini. Tiɲɛ. Kasɛti nimoro 4 don. Kojugu. An b'a ɲini yamɔgɔw fɛ ni se bɛ min ye bɛɛ k'a ɲini k'a lamɛn. A b'an kun. Kasɛti 4. A ko k'a b'o kun yan. Tiɲɛ. A k'a kasɛti lamɛn. A bɛ furu koɲɛ bɛɛ sɔrɔ. Kosɛbɛ kɛ. Furu kafoɲɔgɔnya kɛcogoya bɛɛ ye. Tiɲɛ. Gundo o gundo b'a la. Ani den sɔrɔ kumaw. Kɔnɔ ta ɛriw. A bɛɛ. A bɛɛ b'a kɔnɔ. A gundo bɛɛ b'a kɔnɔ. Kojugu kɛ. A tɔgɔ ye ko den ɲuman wolo izini ni mago bɛ den qualité min na e bɛ fɛ ka kɛ président den de ye e bɛ fɛ ka den ɲuman de wolo wa e bɛ fɛ ka karamɔgɔ dɔ de wolo wa e bɛ fɛ ka ministre dɔ de wolo wa e bɛ fɛ i den ka kɛ so ni mɔgɔ fagala ye wa a bɛɛ b'a kɔnɔ min ka di i ye o ta n'a y'a lamɛn an b'a ye kojugu. Ɔ n'an bɔra yen sa n bɛna fayida dɔ di an balakaw ma an balakaw b'u tulo majɔ. Ayiwa tulo b'a la o. A ka garibukɛ jɛsiri ni Ali Sangare don. Ne bamuso tɔgɔ kun ye Awa Sidibe. Tiɲɛ. A fatura. Nka waati min na n'a ka fatuli surunyana. A y'an ka dugu musow wele a k'u ma. Ko ale bɛna fura dɔ di musow ma. K'u k'a minɛ. Ko musow bɛ taa moriw fɛ ka cɛ dabali. K'o t'a solution ye. Ayi. Ko musow bɛ taa somaw fɛ ka cɛ dabali. K'o t'a solution ye. Abada. Musow bɛ cɛ kɛlɛ daburu sama ni ɲɛŋuntigɛ ye. K'o t'a solution ye. Ayi. Musow bɛ minɛnw tɛ ka sauter. K'o t'a solution ye. Abada. Ko ale Awa bɛna solution laban fɔ musow ɲɛna. Ka kan. Ko ka taa. Tiɲɛ. Solution laban. Ayiwa. A k'u ma o don ko n'u ma faamu. K'a tɔgɔ ye ko cɛminɛ fura. Nka faamu ka gɛlɛn dɔɔnin. E ma balakaw ma ka dalen. An balakaw bi yan u k'a lamɛn. Ne ba Awa Sidibe k'u ma. A ko di. K'a bɛna kilisi sen fila fɔ. Tiɲɛ. Ko ni muso o muso sera k'o kɛ. Ko walahi i bɛ diɲɛ sɔrɔ i bɛ lahara sɔrɔ i ka ɲi cɛ. Sangare. Hali ni cɛ ye muso 100 furu e kelen ta. Kojugu. Ayiwa. N bɛna kilisi fɔ. Nka n bɛ fɛ an balakaw k'a fɔ n nɔfɛ. Cɛw a y'a tulo ma da a k'a lamɛn. A bɛna dɔnni min sɔrɔ n kɔnɔ bi. A ka bon dɛ. A ka du bɛ jɔ bi. Ni nin kilisi in ye ni muso y'a kɛ. Tiɲɛ. An balakaw an ka taa fɛ. N b'a fɔ a bɛ segin a kan nɔfɛ bisimilayi an ko t'a la dɛ bisimilayi ayi ko. A bara jigin e mun ya. Dɔ kɔfɛ. Dɔ kɔfɛ. A muso bɛ taa bisimilayi bisimilayi cɛ ko n ka nin kɛ n b'a bɛɛ kɛ cɛ ko n ka nin to yen n b'a bɛɛ to yen ne ko Ala. Ne ko kira ɔ ne y'a bannen fo. Nin ye cɛminɛ fura ye dɛ k'a minɛ k'a don i kama kɔrɔ ŋɛrɛ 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 walahi hali ni cɛ wulu ye a b'a kun ta la. Kilisi jɛn tɛ koyi tu bisimilayi cɛ ko n ka nin kɛ n b'a bɛɛ kɛ cɛ ko n ka nin to yen n y'a bɛɛ to yen ne ko Ala ne ko kira walahi n'i ye nin to i ni cɛ tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ sa. Ayi. Mɛ n'i y'a ye a tɛ ka se ka bɛn a ko e ka min don e k'i tɛ a ko ka min kɛ e k'i tɛ a bɛ se ka bɛn cogo di. N ko cɛ ye ngɔrɔngo de ye ne y'a kunkolo kɔrɔta i bɛ bere bila nka a b'a deli k'i ɲɛna dɛ. Ni cɛ dimina muso kan ka jigin de mɛ anw ka muso ni cɛ dimina olu kun tɛ ka dimi. An balakaw a y'a nisɔndiya a ye cɛw pɛrɛ pɛrɛ a ye cɛw tare tare a y'a nisɔndiya cɛw kɔrɔ a ka yanfa u ma a ka dugawu kɛ cɛw ye a seli o seli n'o kɛra ɲinifɛn ye min ye o bɛ sabati n'i y'a ɲini Ala fɛ furu in Ala k'a barika furu in Ala k'a kisi furu in Ala k'a tanga dugu in Ala k'a kɔrɔta sɛmi Ala k'a ja kira bonya kama n ti bɔ kuma na fiyewu fo n ka kangari bila minnu ka baara ye forodon ye. Ayiwa. Yanni ka dugu de Banugu anw ka balo bɛ sɛnɛ de la forodonna ye kafiri ye hali ni fani. A sangare. A bara ci. Subaga bilen mɔgɔ sogo ɲiminɛ ye kafiri ye hali ni balo. Sangare. Anw fɛ yan nin bɛ yan dɛ. Kɛnkɔnɔ bi yan, suya bi yan, forodo bi yan, janfa bi yan. A bɛɛ b'anw fɛ yan. Baɲumankɛw sera ka ɲɛsɔrɔ min na o kɛra dabalijugu ye. N'anw ye suya kɛ k'an ka foro dilan, an ka foro ɲɛna. N'an ye suya kɛ k'an ka du ci, wale du ci, hasidiya ni juguya ni ɲɛngoya. Den bɛ bana in dɛnɛ, karata b'a sɔrɔ fatura. K'o bɛɛ ye Ala nɔ ye. Janfanciw. Forow bɛ don yan, dɔw ka foro bɛ ɲɛ kosɛbɛ. Mɛ a bulu kɛnɛkɛnɛnin bɛ to ka to bulu kɛnɛya la dɔrɔn ka sin k'a ja ten. K'a bɛɛ ja ka ban. I b'a dɔn yɔrɔ ko baasi bɛ yen o. Baasi wɛrɛ tɛ dɛ. Dabalijugukɛla. An b'a ɲini baaradugukɛlaw fɛ. O ka jisuma dɔɔni kɛ koliji la. Yen y'an ka dugu de ye, o k'a to an ka foro ka ɲɛ sa. An ye musow furu sɛnɛ la yan. An ye duw jɔ sɛnɛ la yan. Bɔn n'a fɔra anw ka balo ye sɛnɛ de ye, ko mɔgɔ dɔ ka taa sɔrɔ don dɔ ka foro la. O tigi bɛ n'i jɔ misiri la k'ale ye silamɛ ye, o kafiri de ye. Forodunɛ ye kafiri ye. Subaga mɔgɔ sogo ɲuman ye kafiri jaramɛden ye. Ko subaga ma nɔgɔ dɛ. Min ka bɔ sisan ka mobili ta sisan ka taa jɔ la sisan. Ka sunɔgɔ kɔnɔ hali tɛ se ka sogo yan. Bɔgɔ tɛ bɔ da la. Rien n'est rien, rien ne peut rien, rien ne sert à rien sauf Allah le Tout-Puissant. Foyi tɛ foyi ye, foyi tɛ se ka foyi kɛ. La hawla wala quwwata illa billahi el aliyyil azim. U tɛ se, n'u bɛ se ɲama sɔrɔ a banna yɛrɛ. Ɔ n'a y'a sɔrɔ ni dalilutigi dɔ b'a fɛ yan, wakɔrɔbugudaw la yan, ne bɛ m'o fa. Ne tɔgɔ ye Ali, n ba tɔgɔ ye Hawa, n fa tɔgɔ ye Dramani. Ni mago bɛ dɔ wɛrɛ la, n b'o d'i ma. Ni mori sera ka n kunkolo dimi 10,000. Kunkolo dimi dɔrɔn. Ayi, dalilu tɛ yen quoi, ne ye dalilu cɛ mɔri de ye. I kɛra ne fɛ o ye kungo ye, i ma kɛ ne fɛ o ye kungo ye, ne mako t'i la, ne jigi t'i kan. Ne tɛ fugari ye, ne ka dɔnni bɛ n balo, ne tɛgɛ fila bɛ n balo, ne jogo bɛ n balo. Karamɔgɔ minnu ye forokɛ don balocogo ɲini kama, anw tɛ. Minnu ye wari di Ala kama, Ala k'aw sara. Minnu y'a di n'a ma di Ala kama, n'a mɛn. Anw nana pasema caman, an bɛna taa o cogo kelen la kun. Ala kama baarakɛla don. Jaja dakuruɲɛ fila min b'an bolo, o de ye nin ye. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. K'a ɲini Ala fɛ fu Ala ka barika. An b'a ɲini jama ye bɛɛ, an bɛɛ ka jɛ ka kulu Alahu kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 3. O ka kɛ barika ye an balimakɛ ka furu la. A ka se ka den caman sɔrɔ. Ɔ n'u ye den caman sɔrɔ sisan, u k'o tɔgɔ da. Wala, u ka k'o tɔgɔ da na. Ayiwa, baasi tɛ. N'o tɔgɔ da na, u bɛ wajuli kɛ, o bɛ kɛ wajulikɛla ale ye. Ala ka kɛ kulubali ye. Donc a bɛ ŋɛɲɛw siri. An bɛ kulu Alahu kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 3. Walasa barika ka don fu in na, a ka kisi fu in na tɛmɛ. Muso ka karaba cɛ ye, an b'o bɛɛ ɲini Ala fɛ. Cɛ ka wari caman sɔrɔ. Ani cɛ ka fɛnkɛ ko ninnu. Fo ka taa se fɛn ma. A ye ŋɛɲɛw siri dɛ. Kulu Alahu siɲɛ 3 ye. Ni maa mago bɛ muso filanan ko la, i b'o ŋɛɲɛ siri. Filanan ko, i b'o ŋɛɲɛ siri. Sabanan ko, a ŋɛɲɛ siri. Naaninan ko, a siri. Naani mana k'i bolo, olu mara ni fanga n'a se, o siri. Wa ni muso min ye ŋɛɲɛ siri k'i cɛ kana dɔ wɛrɛ sɔrɔ, an ti bɔ yan fiyewu fo Ala ka fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ cɛ ye, a ka dɔ sɔrɔ. An kɛ maa ka ŋɛɲɛ jugu siri yiri dɛ. Yarɔ mɔgɔ dɔ bɛ yan fɛ, mɔgɔ tɔgɔba t'a la, waati don ba. Dɔw bɛ ne ni yafa cɛ, a dɔw bolo wa dɛ. N'an taara jɔ la kɔni, sigi bɛ gɛlɛya. Ala ka ko in nɔgɔya. Bɛɛ ka ŋɛɲɛ siri. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ala ka furu in barika, Ala ka furu in kisi, Ala ka furu in taga, Ala ka furu in kɔlɔsi, kira jati hɔrɔma kama, sallallahu alaihi wasallam. Mɔgɔ minnu ye muso cɛ dɛmɛ, Ani mɔgɔ minnu ye furusomɔgɔw dɛmɛ ni dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 10 ni hakilina ɲuman ye, Ala k'a bɛɛ sara ni hɛrɛ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ ye an sɔrɔ ye, Ala k'a bɛɛ mago ɲɛ, Ala k'a bɛɛ mago ɲɛ, Ala k'a bɛɛ mago ɲɛ. Jamana k'a kisi, jamana k'a tanga, jamana k'a kɔlɔsi, kira bonya kama, maa ɲumanw kama, sallallahu alaihi wasallam. A bɛ ŋaniya siri sisan, an bɛ fatiya laban ta, wa n'o kɛra garibukɛ bɛ sira ɲini. Kosɛbɛ. Ee a ye sabali, a ye sabali dɛ. Daga mɛnɛ. Ayiwa, Ala ka ko in nɔgɔya. Ala ka ko nɔgɔya. Bɛɛ ka ŋaniya siri, hami min bɛ min na, bɛɛ ka ɲuman kɛ. An n'o kɛra, an bɛ sira di garibukɛ ma. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. منهم بقى فوتك وكان كلمة. Ayiwa, Ala ka ko in nɔgɔya. Ala ka ko nɔgɔya. Bɛɛ ka ŋaniya siri, hami min bɛ min na, bɛɛ ka ɲuman kɛ. An n'o kɛra, an bɛ sira di garibukɛ ma. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. منهم بقى فوتك وغنى كلمة.